Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛn olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila u tɛ lafiya la ni ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. So o ye ale ye san 60 kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ
yasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 09 fu ni kelen 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ Frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ye ntɛnɛn ye avril kalo tile 21 tubabulakaw olu ko ko ntɛnɛn de Paki seli min bɛ kɛ kerecɛnw ka sun bannen kɔfɛ tile 40 sun ale ɲɛnɛmayali baaraw kɛra kunu ani bi nka sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ min ye Église catholique yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye Pape François ye ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la bi k'a si to san 88 na min ye kerecɛnnakaw ka n'o ye catholique olu ka faaba min bɛ italikaw fɛ n'o ye Vatican ye olu ye kibaruya di an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ kɔnɔna na o yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ Mali dugu la dugu minnu bɛ degun kɔnɔna na bi hali ni sɔrɔdasiw u ni bɛ to o ko da fɛ général d'armée corps d'armée Sadio Kamara ale ko baaraw bɛna kɛ waleya in tɔgɔ ye ko dugukolo ko lajɛ kɛra alamisa tɛmɛnen Kuluba faama sigiyɔrɔ la aw na Sadio Kamara yɛrɛ kumakan mɛn ale ni général de division Umaru Baru Jara n'o ye Baru kɛlɛtigi ye aw na olu kumakan mɛn sɔrɔko ta na sira fɛ minisiri min bɛ sɔrɔ kunna ale ye bataki ci douane directeur ma wale ɲuman dɔn baara ɲuman olu kɛli la o waati kelen kɔnɔna na o y'a sɔrɔ douane directeur yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ munumunu saalo la
a ka dagaw olu la ani douanelakaw olu sigilen don yɔrɔ minnu na Kati a n'a marabolow kɔnɔna na. O waati kelen Sibikaw olu sera k'u bolo da dɔrɔgu dɔ kan n'o ye Sibi douanelakaw ye min musaka bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 52 ɲɔgɔnna ma. Seko ani Dongo min ye an ka artisiw ye k'u bɛna assurance sɔrɔ. Assurance ale bɛna sigi sen kan yaasa dɔ ka bɔ u ka degun na. Anw Marakalakaw fɛ First Mama ale ye ɲɛnajɛ fɔlɔ di san min sigira Seko ni Dongo san hukumu kɔnɔna na, ɲɛnajɛ fɔlɔ min ni o tɔgɔ ye maa i tɛ sabali. O ɲɛnajɛ in ana ɲɛfɔli k'aw ye. Marakala fana kurunkurusi o kɛra falikurusi o kɛra min ye 150 kunungo u y'o daji Marakalakaw fɛ yen ka kɛnɛ ɲama fifa n'o ye festival First Mama kɛba ale bɛ kuncɛ bi. Belgicaw ka Born Dunkirk ale de kɔni kɛra Mali nɛgɛsoboli o tuuru ɲɛmaa ye. Kunungo ko kuncɛra nka yera sa k'a fɔ ko kuncɛli kɛnɛ kan Mali kɔni ye se sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na. Boliko 7 la Mali ye jɔyɔrɔ sɔrɔ 5 la nka min ye Belgicaw ka cɛ in ye a na k'a fɛɛrɛ ka bɔ han. A y'i fili maaw ɲɛ k'a ka score ɲɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kɛba ale de ni maaw jaune ka tour la a dira a ma. Ni an bɔra ye bi sɔgɔmada in na an na tasibila kɛ Mohamed n'u b'a wele ko Zidbi Ould Sidi Mohamed. Ala ye ale ka kalifa minɛ a la CNT maa don Zerni na nin kalo in tile 19 Paputa an y'o fɔ a ɲɛna kuma daminɛ na ni an ka kumaw la kumaba ye bi sɔgɔmada in na. Keba Jalo ale bia ani ne yɛrɛ an b'a walawala sɔɔni sisan. Keba Jalo il faut k'i waleɲuman dɔn. Bamanan ko n taara n nana dantigɛli jan t'o la. Kɔnɔ dugu ti sanyo bari n'o tɛ an ye tile 10 kɛ an ti Bamakɔ kɔnɔ yan. An bɛ Maraka kungokaw an b'u fo u ka sirada la nɔnɔ feere muso ninnu filamuso ninnu k'u sɛbɛkɔrɔ fo k'u ni ce u ni baraji keba. Maraka kungo kɔnɔ an bɛ Emile Salamuso n'a ka ekɔlidenw fana fo k'u fana ni ce u ni baraji. Fanakaw fɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin Dunbiya ma ale ye mécanicien waraba ye tiɲɛ na a bɛ mobili dɔn. A ye kɔrɔlen faliba a y'a kɛ falikura ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Gasu Kulubali Kɔnɔbugu k'a fana fo ani Kɔnɔbugu maire keba k'a daminɛ yan fo Segu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka maamu ka maaw fo Festival Sile Niger Adama Traoré n'a ka maaw hôtel résidence kɔnɔna na. Keba sɔgɔmada in na an bɛ marako kuma na. Hakili jagabɔ ni basigi kun kan ka kɛ ni fɛn min ye o ye nin de ye. Keba k'a daminɛ Mamadu Konatela n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye ka na se Moribo Keyita ma ka taa se General Musa ma min ye Amadu Tumani Ture siɲɛ 2 Alpha Omar Konare Ibrahim Boubacar Keita ka taa se Amadu Aya Sanogo Jɔnkuna Traoré keba kana se Ibrahim Boubacar Keita ma fo Bandaw ni Asimi an ye mun la kɔlɔsi keba an ka jamana an kan ka mara ta cogo de lajɛ. Maa minnu ye anw mara n'o ye tubabuw ye olu nana ni fɛɛrɛ minnu ye anw fɛ yan n'anw y'o k'an ka mara ta cogo ye halisa n'an b'a kan n'an m'a bila an bɛ sɛgɛn. Anw ka jamana keba siyaw ka ca kɔnɔ kanw ka ca kɔnɔ maa caman b'a fɔ kuma caman ko anw ye maa kelen ye k'anw ye jamana kelen ye keba anw ka ca o de ye caya dan ye. An ka caya in dɛ o de y'an ka sinsin ye sabula min ye gesedala ye n'i taara kɔlɛda la gari finman
gari jema, gari bulama, gari sugu bɛ keba abo ɲami ɲɔana o bɛ fini cɛ ɲɛ cogo min anw ka jamana in fana bɛ ten bɛɛ lajɛlen n'a ka dɔnko don bɛɛ lajɛlen n'a ka ko faamu cogo don o de tun kan ka kɛ anw sinsin yɔrɔ ye kɔsa in na n ye laseli dɔ lamɛn barosigi dɔw senfɛ min ye politiki ko kuma in mankan cayalen maaw ko anw ye politiki jamana sigilen ye u yo u t'a ɲɛdɔn u ko o fila yɛrɛ k'an ye syndicat jamana ni politiki jamana sigilen ye mara ka kɔrɔ n'olu ye jamana in kɔnɔ yan dɛ k'a daminɛ wagadu la ka na se babɛnba ninnu ma k'a daminɛ kunbi josew la ka taa se samori turew ma keba Elhadji Umaru Talu segu yɛrɛ kɔnɔna na min ye marakaduguw ye o tuma mara kun tɛ yen wa o maraw kun sinsinnen don mun kan o maraw taabolo tun ye mun ye yanni tubabu ka na anw tun bɛ se cogo di maa minnu bɛ yen n'olu tɛ siya kelen ye u tɛ tabiya kelen ye olu tun bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ cogo di kɔrɔbɔrɔw ye bɔbɔw wele cogo di keba u ka n'u boloma dɛmɛ u ka kɛlɛ la firuni tile la bɛlɛdugu kɛlɛ sanamandugu kɛlɛ keba sinafow nan'u yɛrɛ sɔrɔ la cogo di an kana ɲinɛ koyi mara de tun bɛ yen an y'an dulon min na tubabu nalen k'a daminɛ Modibo Keyita la fo Asimi Goyita n'an b'a la hali bi keba a kɔlɔlɔ barika ka bon fo ka taa fɔ a dama ka tɛmɛ nin jamana ba in n'i jiginna kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen ye baara ye fan bɛɛ lajɛlen kan ka dilan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lankolon don nka o bɛɛ la maaw sigilen don k'u kunda Bamako kan keba kiimɛlikɛla dɔ k'o ma ko n'i ye dɔrɔmɛ 20 di Mali ma 18 o bɛ du Bamako jate lajɛ dɛ n'i ye dɔrɔmɛ 20 di Mali ma 18 de bɛ dun Bamako keba kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na koyi ɲɛ t'a la bɛɛ bɛ boli ko Bamako de marabolow Bamako président Bamako ministre Bamako CNT Bamako assemblée Bamako gouvernement Bamako projet baw Bamako fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛɛ Bamako ye keba o de y'an ka mara tiɲɛ o de ye degun ye o de ye balawu ye o de la 100 ans o 100 ans fangadaraki bɛ kɛ anw fɛ yan keba a tɛ se ka wuli munna mara bɛɛ tonnen don yɔrɔ kelen n'i taara togodaw la i tɛ foyi mu da ko fo n'aw Bamakɔkaw nan'o ɲɛnabɔ an ye dɛ fo n'anw taara nin ɲɛnabɔ Bamakɔ dɛ keba nagakɔrɔ fɛn foyi tɛ yen min bɛ sɔrɔ maaw nagakɔrɔ ka fanga boloda ka se ka sigi ne m'a dɔn minisiri min tɔgɔ ye ko agriculture e bɛ mun ɲini Bamakɔ yan agriculture o bɛ tiri yan de ne ma taa sigi Segu ni Ɲɔnɔ ninnu ni Sikaso la keba u b'a tiri ko bɛ b'a ka tiri Bamakɔ yan k'a k'i kun a tɛ se ka ɲɛ o keba e ɲɛ bɛ dugu jumɛn na bi ko dugu maa ma falenw o dugu kobatigiw o dugu dɔnnibagaw o dugu laadiriw o dugu maabaw minnu bɛ kow kalama k'o ti Bamakɔ yan bi nin basigibaliya tile yɛrɛ y'a tɔ bɛ juguya an bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲini wa n'an ma o de falen an ye fɛn o fɛn kɛ refondation o assise o dialogue o conférence nationale o nin si t'a fura ye a ye fɛnw fɔ maaw ye u ka kanw na a ka mara kama bɔ keba dugutigiw ka dɔn u ka dugutigi ye musokuntigi ka dɔn a ka musokuntigi ye kamalenkuntigi ka kamalenkuntigiya jɔyɔrɔ ka fɔ a ye alimami jɔyɔrɔ ka fɔ a ye pasteur ta ka fɔ a ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ dugu kɔnɔna na ka ɲɛfɔ olu ye école karamɔgɔ jɔyɔrɔ ka fɔ a ye anw faw tun bɛ école karamɔgɔya la tuma min k'olu kelen tun bɛ fɛn 5 de kɛ keba n'i ye école karamɔgɔ tun ye fɔlɔ e de ye dugu maa kalannen ye ni lettre bɛ sɛbɛn an bɛ taa sɛbɛn i fɛ yen n'i ye école karamɔgɔ ye e de b'an furakɛ n'i ye école karamɔgɔ ye n'a bilenna an bɛ wuli ka t'e de ɲininka komi e de bɛ ko kalama n'i ye école karamɔgɔ ye e de b'an ka denmisɛnninw kalan
ni ye école karamɔgɔ ye dugu koba fɛn fɛn bɛ n'u kamana guwana la u bɛ na n'a ye e de fɛ yen keba nka bi o école karamɔgɔw bɛ min maître ni kalandenw bɛ ka haramu ɲɔgɔn ma baaraw ni sinimanso kɔnɔ don o don san kalo 12 an bɛ dɔɔni tɛgɛrɛ la ko siniɲɛsigi ka sɔrɔ o bɛ sɔrɔ cogo di an k'an ka mara lajɛ an ka mara fanba bɔ Bamakɔ yan an k'a gɛrɛ maaw la maaw bɛ girin ka na Bamakɔ sabula foyi tɛ min bolodalen don n'u ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ n'o ye maa mana bila ka taa Keba fugulanba in de b'o kun na samaraba in b'o la o fana bɛ taa olu jatigɛ fantanw ta ni k'o minɛ o la k'a ka tile kɛ n'o ye e m'a ye mɔgɔw da ko ko n'i bilara ka taa Mali région na n t'u tɔgɔ fɔ dɛ ko i bɛ ka t'i ka retraite préparer wa o kɔrɔ tɛ ka taa maaw so ci k'i faso jɔ sa wa Keba an ka bɔ nin de kɔnɔ an bɛ ka degun o degun fura ɲini jama bɛ yɔrɔ min na tiɲɛ don maaw b'a fɔ ko hinɛ bɛ yen nka jama bɛ yɔrɔ min na fana Keba kojugu bɛ kɛ yɔrɔ bɛ yen dɛ basigibaliya ju ye yen dɛ lakanabaliya ju ye yen dɛ maaw tɛ se ka matarafa dɛ circulation tɛ se ka k'a cogo la foyi tɛ yen min bɛ se ka kɛ ko n'o bɛ ɲɛ mɔgɔw bɛ se k'o nafa sɔrɔ a la ka ɲɛ a y'a lajɛ kɛ a ye Bamakɔ lajɛ bi bɛɛ bɛ Bamakɔ a ye Bamakɔ lajɛ nin ye ɲinan san ye san tataw la a bɛna kɛ cogo di écolebaw bɛ Bamakɔ de dɔgɔtɔrɔso ɲɛnabɔw bɛ Bamakɔ de koba bɛ ɲɛnabɔ Bamakɔ de fɛn o fɛn bɛ n'o ye ko giri o tɛ togoda si la maaw bɛ bɔ yɔrɔ janw de la ka na yan de ni a fɔra ko ka mara kama bɔ fana Keba dɔw fana b'u sigi o wari kan yan k'o dunni daminɛ k'an ka lafiya an bɛ lafiya cogo di o de la an bɛ k'a ye k'a fɔ ko u ye dialogue kɛ Keba k'u ye ANR kɛ u bɛ ka charte kɛ Keba n'u ma taa dugu ma ka taa maaw minnu bɛ yen ka taa jɔyɔrɔ d'olu ma ye Modibo ninnu olu ye fanga ta waati min fɛɛrɛ min tun b'olu bolo o tun ye ka jamana yiriwa ka bolofaraw sigi Keba ye k'a fɔ ne ɲɛna usine jumɛn bɛ Gawo dɛ gouvernement tɔgɔ la baarakɛyɔrɔ jumɛn bɛ yen ko Kidali maa 100 bɛ baara k'a la Mali tɔgɔ la ANP ni FAFA ninnu u ka bolofara ninnu n'a bɔra u yɛrɛ ka bolofaraw sigiyɔrɔ dumuni n'u balolen n'u ka sara la u bɛ mun ɲɛ sigidaw ye o baarakɛyɔrɔ joli sigilen don Bamakɔ yan hali kɔsa in na n y'a ye ko dɔw ko k'u bɛna na malo sɛnɛyɔrɔ dɔ la Bagineda ya Keba a kuma bɛɛ fɔra Bamakɔ yan yan'u ka taa Baginda denmisɛnnin 200 kan ka taa u y'a bɛɛ fɔ climatiseur kɔnɔ Bamakɔ yan de fɔlɔ i b'o kɔrɔ dɔn wa yɔrɔ kɔni maa tɛna fɔ ko Baginda ni Bamakɔ kɔni ka jan o kilomɛtiri 25 tɛ yan u ma se ka taa u y'u sigi so dɔ de kɔnɔ yan k'a kuma fɔ yen climatiseur jukɔrɔ k'a bɛn kumaw fɔ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna taa sa Baginda ka taa yɔrɔ lajɛ aw tun bɛ taa Baginda de aw mago bɛ mɔgɔ minnu na denmisɛnnin minnu na sɛnɛkɛla minnu na foro hakɛ min b'aw bolo aw bɛ fɛ ka min kɛ aw tun b'o ɲɛ yira u la nka Keba an ka système bɛɛ ye mun ye n bɛna f'i ɲɛna ni e kɛra sisan ko e ye projet ɲɛmaa ye e b'i sigi Bamakɔ yan e bɛ bureau ta Bamakɔ i bɛ mobile san i bɛ mɔgɔw ta aw bɛ baara kɛ yanni Bagineda cɛ aw tɛ taa bureau sigi yen dɛ aw b'a sigi Bamakɔ yan aw ka sara aw siyɔrɔ aw ka dumuni o bɛɛ bɛ bɔ projet wari la aw bɛ tila k'aw bolofara ɲɛmaa dɔ sigi Bagineda kɔnɔna na o fana bɛ taa mɔgɔw ta ka so ta ka yɔrɔ ta ka tila ka fɛnw ta o wari bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ projet la k'o bɛ tila ka se ka mɔgɔ mun de kɛ sisan sa o jate minɛ k'i ka t'o kɛ Segu i ka t'o kɛ San i ka t'o kɛ Moti i ka t'o kɛ Segu Douaza i k'o kɛ Bayaŋara ko olu fɛnw ka tila ka kɛ ka olu tigiw mago ɲɛ o b'olu mago ɲɛ cogo di an mɛnna nin tibitɔba in de la dugubaw u bɛ ka langoloya k'a fɔ dugumisɛnw bɛ ka langoloya dugubaw bɛ ka fa fɛɛrɛ tɛ ka ɲini o la dɛ don o don anw ka parti kana ci aw kana an ka parti ci polisiw surasiw de ye fanga mara ka caya non démocratie mɔgɔw ninnu ye jamana ci a ye surasiw ye fanga mara ka caya ni démocratie mɔgɔw ye a bɛɛ tɛ maliyɛnw de ye jamana wɛrɛ mɔgɔ de b'a la surasi ye mun ye ni civil tɛ a bɛɛ t'a kelen ye an t'an jija ten sa an k'an kɔfilɛ jamanadenw ka miirina ye mun ye jamana min kɔnɔ mɔgɔw bɛ bɔ ka taa nasɔngɔ de ɲini jamana min kɔnɔ mɔgɔw bɛ jɔrɔ de ko kana u sɔrɔ Keba e k'anw ka jamana ta i k'a lajɛ Mali ni jamana ba in i tɛ taa sigida kelen kɔnɔna na
k'a fɔ ko fɛn dɔ filɛ nin ye jɔn ko ala ni nin bɛ yan nin bɛ ninnu balo an ka opérateur économique ta k'u lajɛ u ka wari bɛ don mun na ni minnu fana y'a don fɛn na olu fana bɛ taa k'a jibina bɔnɛ sigi baarakɛlaw ni kan maa si tɛ se ka kuma u fɛ gouverneur tɛ se ka kuma juge tɛ se ka kuma préfet tɛ se ka kuma commandant tɛ se ka kuma min ka d'u ye u b'u kɛ jamanadenw na u bɛ baarakɛlaw gɛn u bɛ chauffeur gɛn u bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ n'i taara n'a ye tribunal la a tɛ ɲɛnabɔ i taara faamaw fɛ a tɛ ɲɛnabɔ dugu kawubatigiw tɛ ɲɛnabɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ wari min a tigi bolo o tuma an b'an ko min k'an jami faama de ta ye ko bɛɛ ye waritigi se bɛ bɛɛ la tiɲɛ tɛ se ka fɔ mɔgɔ ɲɛna tuguni nin bɛɛ tɛ fanga ye dɛ an yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ mun de fɛ sisan sa an bɛ fɛ mun de ka kɛ n'o tɛ don dɔ la bamakɔ yan maa tɛ se ka munumunu dɛ yɔrɔ ne mana n da don station ko la kuma o kuma u bɛ dɔ bila u bɛ ne fa ni ne ba neni fo ka taa dugu jɛ n bɛ neni an b'i ka so yɔrɔ dɔn an bɛ nin kɛ tan nin si tɛ o a fɔra de station min bɛ bamakɔ kɔnɔ bi foyi tɛ yen min a bɛ ne kana caya ni pharmacie ye an ko o de ka dabila an ma foyi wɛrɛ fɔ n'o tɛ a kɔlɔlɔ don nataw la an bɛ ka siran o de ɲɛ marakɛlaw ye mara lajɛ dɛ segu gouverneur a ka wuli k'i jɔ a ka taa segu bɔda ni segu donda pɔsiw lajɛ faamaw aw kɛlen don ka mɔgɔ minnu sigi k'olu ye checkpoint ye n'o y'a sɔrɔ u bilalen don ka wari minɛ mɔgɔw la walima n'u bilalen don k'u ka yɔrɔ de kɔlɔsi a y'olu fana danfara dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maaw tonnen don pɔsiw daw la maaw tonnen don yɔrɔw la nin bɛɛ lajɛlen kan ka jateminɛ sabula an bɛ jamana min kɔnɔ bi basigi tɛ yen fɛn dɔw bɛ senna péages fana na RSI kɔrɔ bɛ di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ papier ninnu minɛ k'a di aw y'a sɛgɛsɛgɛ aw ka taa nin bɛɛ ja k'e to bamakɔ yan e bɛ se ka nin ɲɛnabɔ cogo di keba i bɛ nin ɲɛnabɔ cogo di e bɛ ka bureau kɔnɔ bamakɔ yan maa si tɛ bɔ ka taa lajɛ mun bɛ ka kɛ sini ni ala sɔnna a ma n'ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ sɛnɛko ta an bɛna don o kɔnɔ an bɛ fɛn caman fɔla bi n'an m'an kɔlɔsi fana an bolo b'o fana jɛ sanuko ta an da bɛna se nin bɛɛ ma keba parce que an y'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ mali kɔnɔ président de bɛ na nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana in firi a disi kan olu ti falen ayi maga tɛ k'olu la dɛ ko in yɛrɛ juba ye yen de ye dunko juguya ni yuruguyurugu tɛ se ka kɛlɛ kun jumɛn na ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ nin de nɔfɛ n'an ko ɲɛmaa ɲuman an yɛrɛ k'an jɛ an ka kɛ kɔmaa ɲuman fana ye dɛ jamana ka sinsin a ka ɲɛ basigi ni lafiya ka na an fana ka sɔn an bɛɛ tɛ se k'an to bamakɔ yan dɛ san 50 hakili jagabɔ baara olu de kan ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ n ye refondation daminɛ bamakɔ n b'a jaabi sɔrɔ ayi o fɛn tɛ dɛ e b'a daminɛ e b'a bila yen i bɛ fɛɛrɛw sigi sen kan don nataw la minnu jaabi bɛ se ka bɔ hakili jagabɔ baara ni kuntilenna baara ni miiriya caman baara o de bɛ yen keba e k'a jateminɛ kɛ kɔsa in na an bɛɛ lajɛlen sigilen don an y'a ye ko Côte d'Ivoire y'a ka gitɔrɔn dilan ka bɔ f'a ka jamana na ka na gun Mali la a kɛra min kama e b'o dɔn wa Buguni lithium kɛ o bɛ tɛmɛ yɔrɔ jumɛn fɛ n'olu tɛ olu t'u ta t'a la anw minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ an ye mun de kɛ o de ye jamana jɔ ye o jamana an de fɛ yan keba ministre de bɛ taa k'a bɛ taa négocier ni société ye o tɛ kɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ o tɛ kɛ o ministre e y'a politique ma yɔrɔ de ye maaw de bɛ e bolo minnu bɛ sanuko dɔn minnu bɛ pétrole ko dɔn minnu bɛ maloko dɔn minnu bɛ siko dɔn minnu bɛ dugukoloko dɔn minnu bɛ diɲɛ kuntilenna ni diɲɛ sɔrɔ yɔrɔw minnu b'o dɔn nka ministre yɛrɛ mana t'i sigi n'a ale a danna yɔrɔ min na conseil tɛ se ka kuma ta parce que u b'a fɔ ko monsieur le ministre kumana ka ban an ka kow bloqué yɔrɔ de ye nin ye anw bɛ miiri n'an ye nin kɛ nin marché bɛ kɛ cogo di nka an t'a sɔrɔ k'a bila n kun tɔw bɛ ka miiri sini ni sinikɛnɛ ma a bɛna kɛ tɔnɔ jumɛn ye an ka jamana ma an ka ɲɛmaa dɔw fana bɛ jɔyɔrɔ dɔw la u k'o jateminɛ dɛ u k'u jateminɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di an bɛɛ ma e b'a la keba ne b'a la ka bɔ i ka togoda la ka na yala yala bamakɔ yan jisuma feere
nin fila b'i bolo carte feere a ka ɲi nka n'i tora so foro min bɛ yen n'o bɛ sɛnɛ nɔgɔ bɛ s'i ma hɛrɛ bɛ s'i ma i b'i ka bani wuli i b'i ka sɛni dilan i b'i ka fali wotoro baaraw kɛ i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o la o ka fisa i kana to Bamakɔ yan palon na i tɛ se ka foyi ɲɛ i yɛrɛ i bɛ tila ka kɛ zo ye i bɛ minɛ ka bila kaso la mɔgɔ bɛ ɲini i kɔ yɛrɛ misikili bɔla t'e bolo o de tɛ yan ne maa t'i bolo min b'a misikili bɔ i bɛ mɛn o bolo dɛ fɔlɔ ministre de la justice tun bɛ yaala ka taa kasobon lajɛ pour que ka se ka mɔgɔw lafiya ni ministre de la justice kɔni bɛ yaala a kan ka taa kasobon fana lajɛ ka kasobon kɔnɔnaw lajɛ baaraw bɛ kɛ cogo di nin bɛ yan cogo di nin bɛ yan o bɛ dɔ bɔ kasobon donso Maliki Kulubali an b'a fo nin yɔrɔ in na yan Maliki Kulubali tun bɛ taa kasobon na Mamadu Konate Ismaël Konate an kɔrɔkɛ ale yɛrɛ fana tun bɛ kasobon yaala an b'a ɲini kasoge fɛ a fana ka wuli ka kasobon lajɛ a ka taa zole da ye a k'a kɔnɔna lajɛ a bɛ ko caman de nɔgɔya a yɛrɛ ma a yɛrɛ bɛ bɔ ko caman fana kalama min tɛ fɔ a ye keba nin ye sɔgɔmada na an bɛɛ don an k'an jija an k'an cɛsiri politiki kɛlɛ politiki taabolo politiki an ka jamana kɔnɔ maa si ma fɔ ko kojugu don mais maliyɛnw ye min ye ka sanga n'o ye ani politiki mɔgɔw kɛcogo la an yɛrɛ filennen minɛ n'u ye laadiriya sira minɛ k'u yɛrɛ ka sariyaw bato k'u yɛrɛ taabolow bato k'u yɛrɛ ka ko kɛcogo la eli kun tɛ wa est-ce que o kojugu jɔn ne Mamadu Seydou Badian minɛ ka bila kaso la politiki mɔgɔw tɛ yan Seydou Badian ye mun ye politiki mɔgɔ tɛ yan jɔn ne Muntaka Tall minɛ ka bila kaso la olu politiki mɔgɔ kelenw tɛ Mamadu Lamini Tarawele ninnu bɔra Adama la kun jumɛn na nin bɛɛ de kɛra yan o Madame Sina cɛ y'i yɛrɛ sama ka bɔ Adama la mun na u ye Adama tɔnden nka Adama jɔyɔrɔ ɲini u t'a kɛ mun na parce que sariyaw ko min mɔgɔw ma sɔn ka taa n'a ye o sira fɛ u y'u sen bɔ a la k'u sigi k'u filɛ nin de kɛra yan o de kɛra kojugu ye parti minnu yɛrɛ ye ɲɔgɔn kɛlɛ keba olu tilala ka taa lisi kelen kan ko pour que ka se ka place sɔrɔ n'o fana kɛra yan nka démocratie fana nana ni lafiya dɔ ye an ma fana an sɔnna o ma an tɛ se ka ban o fɔli ma o ye tiɲɛ ye nka a kɔlɔlɔ ani a kɛcogo ani maa minnu bilara a la an k'o fana filɛ an k'o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sa koyi nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye an bɛ taa ni kuma tɔ ye. dugutigi ni wari dafara ye passé wari ko d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sisan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda keba dɔ ko k'a dɔnna ko n nana hakilila yira don dɛ faso la bɛɛ lajɛlen ni jɔyɔrɔ don n b'an ka dugu maaw fo marakalakaw saman filanakaw k'olu fana fo farakɔkaw k'u fo n b'a dɔn n y'a mɛn an k'an jigi ka Ala ye keba n bɛ tila k'o de f'i ɲɛna o i jigi ka Ala ye ale tɛ bɔ maa jigi kɔrɔ dɛ a de ka gɛlɛn maa tɛ kɛ maa ye yɛrɛ kɔ fiyewu mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de ye keba n'an bɔra yen an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka kɛ ni ko n'u cogoya ye général d'armée Asimi Goïta ale ye welelema da kɛ sa ko a ka lajɛ wolomasiri tabaw ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko conseil supérieur de la défense nationale ko k'o jɛrɛ kɛ o kɛra alamisa tɛmɛnen keba Kuluba faama sigiyɔrɔ la ministre min b'an ka wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale tun bɛ yen min ye baro kɛlɛtigi ye kɛlɛdagatigi an ka jamana kɔnɔna na ale fana tun bɛ yen président ka baarakɛyɔrɔ maaw tun bɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min fana sigilen don présidence kɔnɔna na n'o olu ka ko bɛnnen don lakanako ma général Yamusa
ale fana tun bɛ Keba ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna o tun b'a ko kɛnɛ kan ministre min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna o fana tun b'a kɛnɛ kan an ka dugu jukɔrɔ nafaw ministre fana tun bɛ yen kɛnɛya ministre ani adamadenya tɔbɔtɔliko ɲuman n'o ye an yɛrɛ terimuso colonel Asaba Jalo ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan Keba jamanaw ni jamana cɛ sira yɛrɛbɔ ministre Cɛjan Sele n'o ye Ablaye Diop ye o fana tun b'a kɛnɛ kan ministre min bɛ bolimafɛnko kunna ani sobaw jɔli ni o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale fana tun b'a kɛnɛ kan jamanakuntigi yɛrɛ Nagakɔrɔma kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'a ka chef d'état-major particulier ye o fana tun bɛ yen présidence secrétaire général Keba o tun b'a kɛnɛ kan directeur de cabinet bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baabu daminɛna ni miniti kelen taasibila ye taasibila min n'o kɛra ka ɲɛsin duguden minnu binna ani sɔrɔdasi minnu binna an ka kɛlɛ kɔnɔna na nin waati na Bamajɔlen Jugawale kɛbaw fɛ min ye baabu ye sa a ye tali kɛ mun na baara minnu kɛra salon san kɔnɔna na k'olu kiimɛ sankura bɛna boloda cogo di wulikajɔ bɛna kɛ ɲɛɲini bɛna ale fana ye général de division ye nka baabu bannen jamanakuntigi ka kunnafonidilaw n'o ye colonel Baba n'a ka maaw ye olu fana ye kuma di nka Sajo ko maa caman bɛ yen u sigilen u bɛ degun kɔnɔna na don o don u bɛ weleli kɛ olu b'a kumaw mɛn nka an ka kuma lamɛn a yɛrɛ da an b'a daminɛ ni baro kɛlɛtigi fɔlɔ ye ale ye kuma min fɔ. Donc conseil mun kɛra Sɔmara na a kɛra occasion fana ye an ka se ka état-major général ka se ka situation jamana bɛ lahala min na sisan sécurité ko ni défense ko la à travers le plan Maliko depuis 112 an bɛ opération Maliko de kan a ni occasion ye an tun y'a yira an sera ka mun kɛ Maliko kɔnɔna la parce que an kɛlen ka présentation kɛ bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ vraiment baara kɛra an tun ye mun laɲini Maliko la ala bɛɛ ma se ka sabati mais camanba kɛra la donc vraiment o y'an nimisi wasa kosɛbɛ. Filanan ye mun ye an profitera aussi opération kura wɛrɛ proposé u sɔnn'o fana ma o ye opération dugukoloko ye k'a yira k'a fɔ ko dugukoloko ye mun yɛrɛ yɛrɛ ye c'est-à-dire jamana baara kɛra dɛ mais yɔrɔ dɔw jamana yɔrɔ dɔw bɛ yen hali bi f'an ka taa yɔrɔ la donc dugukoloko ye ka baara tɔ lataa ɲɛ pour que jamana sɔsiw ka se ka déployer yɔrɔ bɛɛ pour que administration ka se ka segin jamanadenw ka se k'u sɔrɔ u yɛrɛ ma. An bɔra conseil supérieur la sisan min ɲɛmɔgɔya bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. Tuma ni tuma a bɛ nin lajɛ ninnu sigi walasa an ka fɛsɛfɛsɛli kɛ diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyaw kan o gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se Mali ma. An minnu ye finitigilakaw ye an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kunbɛn cogo di gouvernement yɛrɛ fana bɛ se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di gɛlɛya ninnu kunbɛnli la donc an ye olu jateminɛw kɛ an y'a faamuya k'a fɔ juguyaw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ fɛ k'an ka jamana ɲagami an yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ walasa k'o bali mais fo mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ o juguya ninnu o gɛlɛya ninnu o tɛ fosi bɔ finitigilakaw ka cɛsiri la au contraire a bɛ dɔ de fara finitigilakaw ka cɛsiri kan an b'a seereya k'a fɔ an bɛ wagati min na komi bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi bagabagali ani ka essayer ka jamana ɲagami olu kɔni tɛna sira sɔrɔ parce que maliyɛnw y'a faamuya finitigilakaw ye a faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ lakanako kan lakana bɛ cogoya di an ka jamana kɔnɔna la jateminɛw y'a yira k'a fɔ caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ baara tɔ bɛ kɔfɛ donc an bɛna an cɛsiri gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu wuli ka bɔ maliyɛnw kan donc président de la transition ye
an bilasira ni a ka hakilinaw ye k'a fɔ an k'an cɛsiri walasa maliyɛnw bɛ ka dɛmɛ min don jamana ma u bɛ ka dɛmɛ min don armée ma an ka se ka maliyɛnw jigi fa an kɔni bɛ layidu di an bɛ layidu kurakuraya tuguni k'a fɔ tant que Mali ma lakana tant que maliyɛnw ma lakana dali tɛ an finitigilakaw ye sunɔgɔ t'an ye et puis hali n'an ni bɛ to a la an ni bɛ to a la mais an ka baara ye min ye an b'o kɛ ka da maliyɛnw yɛrɛ ka hakilina ɲuman n'u ka dɛmɛ kan. Général de corps d'armée Sadio Kamara wolomasiri tabaw ka ministre Keba maa yi yɛrɛ ye Sadio tiɲɛna an b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman ani faamuya kɛcogo ɲuman ale b'i tɛ ka to k'i dɛn ka taa aw dalen sɔrɔ Kidali ko o tuma nin y'aw suna cogo ya marifa bɛ minɛ Keba n'o kɛra f'an kɔnɔ bɛ boli Sadio b'o kɛ dɛ i ɲinangolobatɔ dɔrɔn ko ministre ko nin sera ka kɛ cogo di u bɛ se ka y'u cɛma ten donc an b'a fo ani a ka chef d'état-major chef suprême de l'armée yɛrɛ n'o ye général ye Asimi k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na sabula nin lajɛ in n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ jamanadenw hakili sigi kosɛbɛ hakili sigi min n'o bɛ ka ɲini kuma tɛ nin waati in na Yorosokaw fɛ yen Keba kalo tile 20 tile 18 min ye polisiw ka mobili ale yɛlɛla dugujukɔrɔ mugu dɔ kan dugujukɔrɔ mugu in kilomɛtiri 5 ɲɔgɔnna 4 o de tun b'a ni Yoroso dugu cɛ yɛrɛ cɛ maa 1 kɔni nun tora la maa 5 o joginna min ye minɛnw caman ye olu tiɲɛna min ye kisɛci kɔni o yera bamanciwale kɛbaa ninnu ni surasi ninnu polisi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka armée ale sera tuguni ka wuli ka jɔ kɛ maa caman bɛ yen k'olu minɛ ka taa n'olu ye commissariat kɔnɔna na i n'a fɔ dugudenw ye kibaruya ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa sɔrɔko ta na sira fɛ ministre min bɛ sɔrɔ kunna an ka jamana kɔnɔ ale bataki ci douane directeur ma n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate k'a fɔ sa ko baara minnu n'a y'olu kɛ ka ɲɛ san 2024 kɔnɔna na ko olu ɲɛna kosɛbɛ Amadou Konate yɛrɛ bi min ye douane bolofara min bɛ farafinna anw fan fɛ ani diɲɛ seleke naani ta o ɲɛmaa danganya o jɔyɔrɔ bɛ a bolo sanu ko min ye décembre kalo tile 31 tɛmɛnen Amadou a n'a ka cɛdenw n'o ye douane direction maaw ye o sera ka baara min kɛ ka wari min ladon faso wakanden kɔnɔ san 2024 kɔnɔna na k'o bɛ tamaseere bɔ Keba 100 sarada la u taara 111 u y'o o de kɛ musaka min tun kan ka ɲini u fɛ sa o tun ye miliyari 795 ye u y'o kɛ miliyari 883 buruburu 880 ye Keba o y'a yira sa k'a fɔ sa ko 100 sarada la min ye laɲini a taara yɛrɛ sɔrɔ 111 n'a kunkanfɛn na min ye ministre ye a ko fo foli tanu ka taga ɲɛsin douanelakaw ma cɛsiri an'u ka baaraw la a ko a b'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan ka taa tɛmɛ u ka directeur général yɛrɛ fɛ sa sanu a ko k'a bɛ u ɲini u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ jaabi minnu sɔrɔlen filɛ nin ye ni min ma bɔ a la ni dɔ ma fara a kan fosi kana bɔ a la wolomasiri tabaw u n'olu minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa bɛ yen n'u bɛ k'a to bi douane bɛ se ka nin baaraba ninnu kɛ Amadou Konate ale ka yamaruya kɔnɔna na k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo wa ko nin ye san daminɛ ye san daminɛ min fana u kan k'o jija kosɛbɛ yaasa douane yɛrɛ a ka laɲinibaw ka sabati o hukumu kelen kɔnɔna na sa min ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ nin kalo in tile 17 k'i kunda Kulukorokaw fɛ yen kan Kulukoro kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ka bolofara min bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ yaasa ka se ka dɔ fara sɔrɔ kan a taara ka taa i ɲɛda olu yɔrɔ damadɔni kan ko i Keba min ye inspecteur ye ka wulikajɔ senfɛ sa u ka bureau min bɛ yen ni o kɔni bɛ nin waati in na u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bureau kelen min fɛ sa ni o bɛ nin waati in na Kati ale marabolo kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko douane ka bureau dɔ bɛ Kati ani u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana bɛ yen n'o y'u ka unité force spéciale o fana bɛ Kati marabolo kelen kɔnɔna na Keba a taara i ɲɛda nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye Amadu ye sa a kɔni y'a fɔ polisilakaw a y'a fɔ finitigilakaw ye n'o ye gendarme ye u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan cɛsiri ni timinandiya baaraba minnu bɛ yen n'u sera k'o kɛ u ka dɔ fara o kan
unité spéciale sa ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye commandement ye o ye inspecteur Abdul Karim Danbele ye a y'o fana fo k'o tanu kosɛbɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kɛba polisilakaw k'a fɔ douanelakaw bingali dɔ kun kɛra u ka maa dɔ kun joginna o la Sikasokaw fɛ yen inspecteur n'o ye douane ɲɛmaa ye a taara i ɲɛda o fana kan o waati kelen na sa a yɛrɛ k'a fɔ ka brigade min bɛ yen n'o o sigilen don nin waati na n'o ye bɛ min ye n'o bɛ Bangumana ale kɔni i bolo da muso dɔ ka kɛba min ye drogue kilogaramu 2 yera muso in kun n'o ye cocaïne ye a kun kɛlen don ka dɔ dogo a ka minɛnw na tɔ kelen dɔ in sa a y'o nɔrɔ a yɛrɛ la k'o siri a yɛrɛ farikolo la douanelakaw olu y'a sɔrɔ Mercedes dɔ kɔnɔna na sa a tun bɛ ka bɔ an damɛ jamana dɔ la ka don an ka jamana kɔnɔna na minɛnw sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ sa a ka ɔrɔbu dugumana na kɛba min ye drogue paquet in ye a dulonnen taara sɔrɔ yen kelen bɛ o tun b'a ka valise kɔnɔ o kun bilalen don mobili kɔfɛ polisilakaw k'a fɔ gendarme douanelakaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni wari bɛɛ da lajɛlen bɛ taa bɛn sefa wari miliyɔn 52 ma n'i ye drogue in ale feere bi a sɔngɔ bɛ bɛn o de ma a kɔni kun natɔ don sa k'a bɛ taa keba ko nin bɛɛ kun sanna ka ban on s'en vendit ah mais on s'en arrêté with douane muso ale bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan halisa douanelakaw bolo yana ka bila finitigiw olu ka bolo kan bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa polisi ale ni douane olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi min ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na polisi directeur ba n'o o ye an ka petipetini ye Yusufu Kɔnɛ ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa douane ale jabalaba la Samankɔkaw fɛ yen kɛba kɛnɛ ka ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw a n'a ka direction maaw bɛɛ lajɛlen dafalen u ye polisi ɲɛmaaba kunbɛn bonyamasegu ani foliw tɛmɛnen kɔfɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka saliba kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ a y'a da yira kɔnɛkɛ la k'a yira k'a fɔ bi olu ni polisiw bila ko tɛ koyi u bɛna dɔɔni fara u ka bolodi ɲɔgɔnma kan sabula nin waati na polisilakaw fana sɔmi ka jan kosɛbɛ kɛba baarakɛ bolo min b'u bolo u ni douane n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɛ kosɛbɛ kuma tɛ an ka jamana dondaw la i b'a dɔn k'a fɔ ko nin min ye baara minnu ye n'o kalifalen don u la sa u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u bɛ se ka baara kɛ taabolo minnu na kɛba u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na yaasa u ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min jamana fan 14 fɔnkɔɲɔgɔnkɔ foyi kana ye a la o ye aéroport ye dugu dondabaw min ye an ka pɔriw fana bɛ yɔrɔ minnu na baara minnu kan ka kɛ sa bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o sɛbɛnw u bɛnna olu bɛɛ lajɛlen kan min ye polisi directeur ye Yusufu Kone a ko ko a ye wasa sɔrɔ taama in na sabula tulo kunnandi a y'o lamɛn hakilina ɲumanw o bɔra min ye inspecteur général de douane Amadu Konate yɔrɔ ka ɲɛsin u ma u bɛnna min ka kɛba a ko a sɛbɛkɔrɔ tɛ bi a t'o fɔ an ye han Konate fana ko ten k'ale nisɔndiyara o k'ale ni maa min ye ɲɔgɔn ye tan polisi directeur ko maa ma falen don a bɛ polisi dɔ fo k'a dɔngɔla kari wa baara in ka d'a ye a bɛ k'a ni di jamana in ma ale fana ko don nataw la k'an na bɔ o kalama sa k'an k'o to ten ten ale kɔni m'a kɛ kɔnɛkɛ ta ɲɔgɔnna ye nka an b'a fɔ sa ko ala k'a bɛɛ ɲɛ ka da an ma n'an bɔra yen an bɛ taa musow ka kɛnɛ kan min ye burukinakaw ka muso mafalenw ye n'o ye surasi musow ye olu b'an fɛ yan taama na AES musow k'olu kan ka lajɛ dɔ kɛ burukinakaw fɛ yen nin kalo in tile tubabukalo kura sa kɛ o tile 29 ka taa sa tile 31 ma k'o bɛna kɛ burukinakaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa musow kɔni nana taama la an fɛ yan n'o ye burukina musow ye ka se ka o labɛn kɛ ani mali musow bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min surasi muso minnu n'olu cɛw fatura surasi muso minnu bɛ yen bi n'olu bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ olu de kan ka taa kɛnɛ in kan yaasa sa an ka se ka faamuyali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na burukinaka minnu nana sa Famara Berete ale kun taara olu ka kunbɛli kɛnɛ kan ka taga olu lajɛ a ko kɛra cogo min pankurutigi kɛnɛ na an'u kunbɛnna cogo min musow olu jɔyɔrɔ min na kɛ min ye AES kɔnɔna na ani muso jɛkulu minnu bɛna baara kɛ Famara Berete ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o filɛ. An nana Mali la a diyara n ye a nisɔndiyara ye mɔgɔ bɛɛ fo Maliyɛn ka jatigiya ni dunanbonya o sɛbɛntiyara Pankulu jigiyɔrɔ Modibo Keyita la ka kɛɲɛ ni kunbɛlicogo ɲuman ye mun dara Burkina Faso musolakaw ka jɛkulu kan surasi musow ka jɛkulu minnu nana Bamako ka sanga ni AES musow ka fara ɲɔgɔn kan jalajɛba mun bɛna taa kɛ Burkina Faso kaw fɛ nɔ mais kalo tile 29 ka taa bila tile 31 na musow ka ɲɛtaa kama. Vraiment nous sommes très émus par
et la sortie massive de nos chers coépouses, et ça nous va droit au cœur. Nous vous remercions déjà et nous savons que ce qui reste là, et ça sera vraiment une très très bonne collaboration et on va réussir notre mission. Mali musolakaw ka jɛkulu surasi ka musow fo ka taa se surasi mun bina kɛlɛdaga la olu ka musow o caman nisɔndiyara ni Burkina Faso délégation nali an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ yɛrɛ k'a fɔ bolodenɲɔgɔnmaw bɛna kɛ wa dɔ bɛ fara wulikajɔw kan yaasa musow fana ka se k'u jɔyɔrɔ bin fa kosɛbɛ AES ɲɛ t'a la. Ni sɔgɔma aw danse aw b'aw ka so n bɛ k'an musow bɛɛ fo. Mali muso vraiment au cɛsirilen don sarasi muso minnu cɛw banna les veuves les femmes des militaires a bɛɛ ka burkinabɛw nana an fɛ yan nɔ ka na famille militaire minnu bi Mali kɔnɔ yan nɔ ka na u kuma ɲɔgɔnya pour que u bɛ se ka kuma ka solution min bɛ nin ko ninnu na u ka se k'o fara ɲɔgɔn kan pour le forum u nana a diyara n ye an b'u bisimila an bɛ Ala fo k'Ala na Ala barikada ka tila k'an ka excellence fo n'o ye le général d'armée Assimi Goïta ani le général d'armée Tchani du Niger ani son excellence Ibrahim Traoré du Burkina Faso. Vraiment Burkina musow nana an b'u ka patriotisme de ka fɛn dɔ parce que les trois pays se sont réunis c'est pas pour autre chose. Les côtés positivité là force min bɛ Burkina la force min bɛ Mali la force min bɛ Niger la n'an farala ɲɔgɔn kan problème Sahel min bɛ yen nɔ a bɛ ban. Nous les veuves militaires anw nisɔndiyara du Mali anw nisɔndiyara kosɛbɛ. Mais on bɛ bɔ les trois pays k'olu président ninnu k'u bɔ fo k'u waleɲuman dɔn k'a yira la u la u bɛ min na nin Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye a diyara n ye a bɛnna anw ma sabu ni kɛlɛ in bɛ ka kɛ anw veuves anw sɛgɛnna anw ɲanina mais depuis ni an ye ninnu bolow ye ɲɔgɔn bolo vraiment anw jigi sigira an bɛ bɔ k'an ka musobaw aw fo Mali musobaw a y'aw cɛsiri n'aw sɔnna dɔrɔn fɛn bɛɛ ka ɲi. Burkina musobaw aw ni ce aw ni balaji aw ka déplacement ma balanaw sabu anw de ye fa kelen ba kelen ye depuis ni bi tɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Jakite Zainab Sangare ne ye Union des femmes leaders pour le développement du cercle de Kati n'o présidente n ye kafo secrétaire général ye n ye coordination des AES n y'o chef organisation ɲɛmɔgɔ ye an bɛ an balimaw fo. An b'a fɔ an t'a fɔ an ka dugulamɔgɔw de an b'a fɔ k'an balimaw burkinabɛw y'an balimaw de an bɛ nigériens fo an bɛ maliyɛn minnu bɔra yan ka na an bɛ bɛɛ fo surasi muso minnu bɛ yan an b'u bɛɛ fo vraiment a fɔra kunun ni bi surasi muso bɛɛ bɔra cela veut dire que Mali kanu b'u la AES kanu b'u la burkinabɛw kanu b'u la donc an bɛ min fɔ an bɛna bureau min sigi an bɛna bɛnkan minnu fɔ bɛnkan in tɛ dɔwɛrɛ ye an musow an ka se ka ɲɔgɔn minɛ pour que jamana in bɛ avancer. Ne ye Madame Kulubali Fatumata Keita dites-moi ne ye Kati k'an présenté ye an nisɔndiyalen don bi n'i ko ɲagalibagatɔ ka tasuma faga n'a nunji b'a faga daji b'a faga an b'an ka AES président fo k'u waleɲuman dɔn nin ko in nin ma bala an na n'a tun ma kɛ o de bɛ bala an na mais u nali ma bala an na an b'a dɔn Burkina musow surasi musow bɛ na surasi minnu cɛ ye surasi o musow bɛ na an b'o dɔn surasi musow de fana bɛ yan bi Mali kan bɛɛ président dafalen bɛ yan bi aéroport la bi ka na burkinabɛw kunbɛn k'a fɔ burkinabɛw ma ko soyez les bienvenus aw nana a diyara an ye a bɛnna an ma vive AES. Burkina Faso délégation ɲɛmaa kɛlen ka kɔrɔfɔw ta a y'a ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi sabaw ma ka sɔrɔ ka wele bila AES musow ma bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana yiriwali sira bɛɛ lajɛlen na. L'activité c'est quoi en question? C'est pour que ensemble nous essayons de voir comment, étant à la maison, nous allons soutenir nos époux qui sont au front. Parce que c'est très important. Si, étant au front, la femme est bien à la maison, la femme est résiliente, on ne peut que aller de l'avant. Alors c'est dans cette perspective que nous sommes au Mali pour rencontrer nos coépouses et en vue de préparer ce forum. Et Inch'Allah, s'il plaît à Dieu, et la deuxième édition sera au Mali. Et nous remercions toutes ces autorités qui ont mis les petits plats dans les grands plats pour que tout se passe bien. Et nous pouvons dormir sur nos deux oreilles parce qu'on sait que d'avance tout est gagné. Délégation in kunbɛnni kɛra nisɔndiya belebeleba ye balimaya ani ɲɔgɔnya nisɔndiya ni sewa o de tun bɛ ka ye musojɛkulu bɛɛ lajɛlen ɲɛla kan ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba in kɔnɔ.
Ayiwa n'an bɔra musow fɛ sa an bɛ taa seko ni dɔnko kɛnɛ kan. Eka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta, ɲinan kɛra an ma sanni. Fɛsumama ɲinan ta ye ale baaraw bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka sigi bɔlɔ kelen kan sa o dira Buloma maaw ma. Buloma o ye Alioune Ifranja ye ale ka baarakɛyɔrɔ ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ. Olu kɔni ye ja dɔ labɛn n'o o ye ɲɔgɔlɔn ye a bɛ tɔgɔ ye ko maa i tɛ sabali. Maa i tɛ sabali Mamu Dafe ale yɛrɛ kɛra o kɛnɛ kan nin kalo in tile 19 Marakalakaw fɛ yen min ye kɛnɛ ye sa maaba caman tun bɛ yen préfet ale tun bɛ yen a n'a ka dankan ka taa fara min ye Abilaye Konate kan ni ale nin kalo in denfa ye seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na. Ɲɛnajɛ in an ka jɛ ka ale lajɛ fɔlɔ maa i tɛ sabali a bɛ tali kɛ min na an ka tila ka o ɲɛfɔ aw ye. Ani fana ka e to masaya la kɔngɔ ma sogo kelen faga kungo kɔnɔ o kɔni ma deli ka kɛ sa o sogo bɛ faga den ni kɔngɔ b'i la. Ale bɛ sogo faga de ten nɔ k'a ka d'a ye min y'a senna i b'o dɔn. Ayi hakili a ye hakili sɔrɔ cogo di e m'a sɔrɔ. maa tun bɛ baganya la bagan tɔw fɛ a tun bɛ balo i n'a fɔ bagan tɔw ale bɛ se minnu na a b'u minɛ k'u dun. Sabali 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 ali bali mayala ni aw ta tɛ yen anw mago bɛ e yɛrɛ de la. kosɛbɛ. ne o ka di. a man di hali dɔɔnin. aw ka kɛnɛ baasi t'aw la kɔni. baasi banna an ka yiriw an ka kungo kɔnɔfɛnw an ka jiw n'u kɔnɔfɛnw a caman. waraba kuma min bɛ surukuba da nin ye tiɲɛ don wa. tiɲɛ don hali n'a y'a sɔrɔ surukuba kɛlen don k'a fɔ a yɛrɛ ka fɔcogo don tiɲɛni fɛn fɛn bɛ dugukolo kan bi a bɛɛ ye e de nɔ ye wa dugukolo n'a sigifɛnw bɛɛ dimi bɛ i kɔrɔ bi maa an ser'i ma ka na i ni hakili yira ɲɔgɔn na e de ye kungo masakɛ kura ye wa se bɛɛ bɛ e de bolo bi i ka sɔn k'i taabolo yɛlɛma ka waleya ɲumanw matarafa o de bɛ se ka ɲɛnɛmaya kisi. waraba wa n bɛ n kan d'aw ma aw ka ci n b'a lase n tɔw ma. Biri Ayiwa Keba maa i tɛ sabali
ale bɛ tali kɛ sigida lakana kɔlɔsili la dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔna na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ adamaden yɛrɛ bɛ ka kungow tiɲɛ cogo min baganw ka jɔrɔ maanifinw ka jɔrɔ min ye alu ni ifranja ye ale de ye sɛbɛn in a kɛ n'o ye ka sɛbɛn in min ye kɔnpanyi nama ye yakuba magasuwa n'a ka maaw olu ye yiri maani ninnu dilan ka taa sigi sen ka sa bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a la i doncogo ni bɔcogo o ye Salifu Berete ye min ye Jami Sako ye ale bɛ ka dɔnkili da la ani Bukari Omotime baara in a dɔnsenw i ye minnu ye fulakɛ Sori Jakite ka taa se Fatumata Bagayogo ma DJ Mete olu fana tun b'a la ani Majo la Jijet ninnu bɛɛ lajɛlen olu de ye nin baara in sigi sen kan an ka Salifu Berete lamɛn ale ni Mamu Dafe kɛnɛ kan Sibiridon Marakalakaw fɛ yen. An ka sigidaw awa an ka jiw an ka jiriw an ka fiɲɛw awa k'olu tɔbɔtɔ ko ɲa k'u minɛ ko ɲa adamadenw ni bɛgaw ni nin fɛn ninnu bɛ se ka sigi kɛ cogo min na k'a sɔrɔ siman si tɔrɔ a b'o de kan. Awa an y'a ye k'a fɔ dɔnsenw b'a la dɔnkiliw b'a la dɔngɔnɔw b'a la o bɛɛ ɲagamina cogo di ta. Bon o ye ne ka baara ye n'o ye mise en scène ye ne de sera ka nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni awa o artiste ninnu yɛrɛ fana ka hakilinaw ye jɛ ka baara don a ma nɔgɔn. Nka an kɔni an sera k'a kɛ bawo ɲinan ye awa seko ni dɔnko san ye awa an ka ministre de la culture yɛrɛ fɛ ani an ka président fɛ donc o tun ye wajibi ye k'a yira anw na an yɛrɛ ye min ye an ye jɔn ye an bɛ bɔ min an bɛ taa min fo ka an yira an yɛrɛ la dɛmɛ o de kan ka kɛ ɲinan seko ni dɔnko kɔnɔ. Denmisɛnnin joli ye baara in kɛ ani aw y'a labɛn waati joli kɔnɔ. Baara in kɔnɔ an y'a labɛn kalo damadɔni kɔnɔ maani ninnu yɛrɛ n'o ye marionnette olu dilanni kɔni o ye kalo 3 ta awa sɛbɛnni a fana o ye waati jan ta a ka jan fo ka na se a bɛɛ farali ɲɔgɔn kan ya donc a waati jan ta nka maa dakɛ min ye baara k'a kɔnɔ a bɛ taa maa 100 ni dɔɔnin na ni jamakulu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan. Donc bi kun y'a bɔko fɔlɔ ye Marakala. Ni kun y'a bɔko fɔlɔ ye Marakala. Awa ministre bɔra ka kuma dɔ fɔ sa o ye tɛgɛrɛ fɔ dɛ o ye jumɛn. An ye tɛgɛrɛ fɔ bawo an nisɔndiya kuma fɔra a ko n'Ala sɔnna ma ko awa ministère de la culture bɛ na awa an ka nin ɲɛnajɛ in ka don ba la ka yɛlɛ n'a ye Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o tɛ nisɔndiya kuma ye o de tun ye laɲini ye. Ɲɛmɔgɔ ɲuman ayiwa naamu i bɔra libéré Segu kalula kunna wɛrɛ ne fɛlɛ so samani wai an nisɔndiyalen kosɛbɛ an bɔra ka ɲɔgɔnlɔ min ye sisan a bɛ tali kɛ an ka adamadenya taabolo basigi sigida yɛrɛ bɛ sigiden ninnu kan adamaden ka kɛwale n'a ka kɛcogo o bɛ se ka yɛlɛma ni tiɲɛni min kɛ jamana kɔnɔ jatigi min bɛ kɛ ko fɔ ne hakili la an bɛ foli bila jamanakuntigi ma ale min y'a ɲini ka san in di seko ni dɔnko ma ne hakili la jesi a b'o kofɔ an bɛ kɛnɛ min kan année de la culture kɛlɛ de don o ye k'a fɔ jamanakuntigi ko an ka hakilinaw ɲini min ta ka to an ka seko dɔnko bɛ don ba la cogo min na mais a ko an ka kɔrɔlenw n'an ka tabiyaw n'an ka maaya n'an ka danbe bɛ se ka kalan denmisɛnninw kunna cogo min na ne hakili la olu n'a ka équipe n'o de yɛrɛ sisan vraiment an b'u fo dan tɛ foli min na Mali ye nin de ye n'i y'a mɛn seko ni dɔnko a bɛɛ basigilen b'o de kan n'o ɲɛna o de bɛ na ni lamɔ ye a bɛ na ni ladon ye u bɛ na ni yiriwa ye parce que kɛsi nin n'a ye ɲɔgɔn min ye sisan a bɛ yiriwa ko fɔ a bɛ sɛnɛ ko fɔ a bɛ bɛn ko fɔ a bɛ kelenya ko fɔ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ a bɛ sigiyɔrɔ lakanani ko fɔ a b'a yira k'a fɔ n'an y'an ka sɛnɛ don ba la k'an ka yiridenw don ba la ka an ka baw tugutɔ a bɛ kɛ sababu ye hɛrɛ kura bɛ na jamana kɔnɔ a bɛ Mali kura de ko fɔ ɲɔgɔnlɔ in bɛ Mali kura de ko fɔ donc vraiment. Ayiwa an bɛ to Marakalakaw fɛ yen nin don kelen wulada fɛ fana min ye Marakala fɛsipama hukumu kɔnɔna na sa kurunkurusi ale kɛra nɛgɛ kanɲɛ 14 minisiri donnen kɔfɛ min ye kirangokaw fɛ yen kurunkurusi ale kɛra Abulayi Konate tun bɛ yen ka taa se Marakalakaw ka préfet ma n'o ye Adama Musa Sidibe ye min ye festival Sile Niger ye ale fana tun ka maabaw fana tun b'a kɛnɛ kan Ovidi Niger PDG Alu Badara Traoré o fana tun bɛ yen Mohamed Sise ni ale ye maire ka dankan fɔlɔ ye ka taa se Abdul Diop ma Club de Markala o ɲɛmaaba n'olu minnu kɛlen don ka ɲɛnajɛ in sigi sen kan kurunkurusi in kɔni ale kɛra Keba
a mam cheroko ko sogoma wula fɛ ale bɛ jani de lamɛn olu ka da de bɔlen ka ɲɛsin kurungirisi kɛnɛ ma kirangokaw fɛ yen ɔ kurungirisi a kɛra k'a ban pawu i b'a kɔni k'a fɔ k'a tɛ taa kurun dafiri kɔ kurun kelen dafiri turu laban na maa minnu kɔni ye se sɔrɔ sa o ye kirango ekipu min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ a tɔgɔ yɛrɛ di fɔlɔ o piri kɔni dira Mamu Dafe fɛ kirango ekipu min bɛ yen n'o ye kirango marakala olu ye fɔlɔ sɔrɔ min ye kirango sabanan ye a bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɔmɔnɔdenw ye u ye musaka fana di u ma Gawusu Cero ale n'a ka maaw olu de kɔni ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa min ye Mamu Cero ye ale kɔni ye fɔli kan k'u bɔnjala sogow fana bɔra bama k'a bɔ ji la ale ni Mali gere kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka ɲɛnajɛ in kɔni k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye seko ni dɔnko a sinansan ɲɛnajɛba fɔlɔ min kɔni n'o dilanna kuhumu kɔnɔna sa o ye maa i tɛ sabali in ye maa i tɛ sabali n'Ala sɔnna a ma a bɛna taa segukaw fana fɛ yen tuguni sabula ni Ala sɔnna a ma nin kalo in tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma Bama R ale kan ka taa segukaw fɛ yen ka taa baara kɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa maa i tɛ sabali ni maa minnu m'a ye i bɛ se k'a ye o kɛnɛ kan yen a yirala sa k'a fɔ ko ɲɛnajɛ in kɔni bɛna ta fana ka munumunu n'a ye ɲinan san in kɔnɔna na keba Mamu Dafe dɔgɔkun in kɔnɔna na ale tun ye INPS directeur ba n'o ye Usumani Karimu Kulubali ye ale tun y'o bisimila u ka kumaw ye tali kɛ mun na sa mun de bɛ se ka kɛ bi seko ni dɔnko tigilamaw ye assurance maladie volontaire n'o bɛna na taa sigi seko ni dɔnko tigilamaw tɔgɔ la sa ko o kuna na kɛ tiɲɛ ye koyi sinikɛnɛ ni Ala sɔnna a ma CICB kɔnɔna na sa tɛgɛnɔ bɛna taa bila sɛbɛn in na artiste miliyɔn 1 n'a kunkanfɛn keba ɲinan san kɔnɔna na ka kɛ ni jamanakuntigi Asimi ale ka laɲini ye olu kɔni bɛna na assurance sɔrɔ min ye nin baara in ye a bɛna na kɛ cogo di artiste bɛ se ka don a la cogo di sɔrɔ tɛ minnu ye olu bɛna k'a sɔrɔ cogo di nin bɛɛ lajɛlen bɛna na taa ɲɛfɔ ni Ala sɔnna a ma araba nata ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se k'a faamuya cogo min nin kalo in tile 23 nɛgɛ kanɲɛ 15 min ye seko ni dɔnko tigilamaw keba k'a bɛɛ lajɛlen welelen don u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye CICB la assurance ka di an ka artistes bɛɛ ma foyi ma bɔ foyi la u bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɔnɔna na keba an bɛ taa maninka la i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Grand Tour du Mande bɛ kɛ san o san Grand Tour du Mande a ɲɛmaa ye an yɛrɛ terikɛ Burama Sumano ye Burama Sumano ko ɲinan ta mɛ kalo tile 9 ka taa sa tile 15 ma an bɛ taa Kela an bɛ taa Kirina an bɛ taa Kaba min ye ko in ye sa a denfaya kɔni ta n'o ka di ministre Mamu Dafe ma Senkɔrɔma Donoli o bɛ ka kɛ Batulu Ɲang fɛ min ye jelikuntigi n'o ye Jetere Madi Jabate ye a ko bɛɛ lajɛlen bonya dalen no ale kɔrɔ ɲinan sa Grand Tour du Mande tako 13nan in Kirina Kaba ani Kela don min ye Burama Sumano ye n'Ala sɔnna a ma an n'a yɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yanni Kela taga ni Kirina ta cɛ baara bɛna na kɛ cogo di labɛn kɛra cogo di symphony min bɛ ka sigi sen kan mun bɛ u bolo min ye jeliw ye u bɛna na taa kumasenw sigi fɛn jumɛnw kan dɔnkili jumɛn bɛna na ta u bolo ɲinɛ i b'a dɔn k'a fɔ san o san ale bɛ kɔrɔlen dɔ de ta kɛmɛ bɛ su kɛ ka dɔnkili kelen da a ti ban i m'o mɛn fɔlɔ dɛ o de la u ye Jetene Madi ta o Jabate ale ye jelikuntigi ye ale fana bɛna na ye farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sibiri tɛmɛnen an ka denmisɛnninw n'o ye kadew ye olu buruna Maroc ɲɛkɔrɔ ndolasi kɔni banna fu ani fu la sa min ye ngɔyin ye n'o ye penalty ta ye keba an semaja ye u ye 4 don an ye 2 don nka an ka denmisɛnninw kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye wa n'Ala sɔnna ma fana coupe du monde u bɛna na t'o kɛnɛ kan keba jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ sa maa min bɛ yen n'o ye bi don ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan sa k'a fɔ meilleur joueur fɔlɔ o ye Abdallah Ouzani ye e ko ale ti Maroc ka fiyewu min ye Alimo Aïdara ye Côte d'Ivoire ka ye ale kɛra meilleur buteur ye Chouaib o kɛra meilleur gardien ye o ye Maroc ka ye équipe min bɛ yen n'o ye Tlondia kɛ ni équipe bɛɛ lajɛlen sa o ye Mali ye Tlondia n'o ye fair play o ye Mali ye Nabil Baha ale kɛra degekaramɔgɔ bɛɛ la ɲuman ye ni ale ye Maroc ka degekaramɔgɔ ye Tlon kɔni a kun cɛra Mali ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire ye ale ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ dɛ olu ma Burukina ci ya olu fana ye Burukina ci o Burukina yɛrɛ ka kupu in bancogo ma ɲɛ dɛ ayiwa n'an bɔra yen nɛgɛsoboli Mali ka tuuru o tako 11 na
o baaraw tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan boliko caman kɔfɛ sa min ye Belgicaw ka borne ye Dunkirk ale kɔni ye turu ale y'a ɲɛmaya ta baaraw kun cɛra kunungo kari nin kalo in tile 20 min ye Belgique ye ale kɔni ye se sɔrɔ yɔrɔ min bɛ sa n'o ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛli tulon ye keba n'o kɛra an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ faaba kɔnɔna Mali kɔni kɛra fɔlɔ ye o la ka tulon ka bɛɛ lajɛlen kun cɛ hukumu kɔnɔna sa an bɛ kuma di Sidi Bagayogo ma Mali nɛgɛsobolilaw olu ka fédération président ye ale kunungo baaraw kun cɛlen victoire c'est oui an ka finitigilakaw ye donc vraiment an b'u fo ka segin k'u fo u ye mun bila baara ɲɛmɔgɔ la n'o colonel Baba Dambele an b'a fɔ ko ani ce ani baraji a ye baara kɛ fo ka a s'a dan na an bɛ nisɔndiyara a tɛ tɛmɛ nin kan n bɛ se k'a fɔ depuis Tour du Mali daminɛra ɲinɛ y'a ta ko 11 ye ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'a la a organisation cogoya ani a acteurs yɛrɛ cogoya donc u b'a yira k'a fɔ k'an bɛ baara min na k'a bɛ ka taa ɲɛ donc an cɛsiri halisa de baara in ka taga ɲɛ an ka nɛgɛsobolilaw minnu bɛ yen a yɛrɛ ye k'a fɔ kunun Kulukoro mɔgɔ 3 min yɛlɛla podium kan a bɛɛ ye maliyɛnw ye bi yan mɔgɔ 2 maliyɛnw b'o la donc u b'a yira k'a fɔ ko Mali nɛgɛsoboli a bɛ ka taa ɲɛ a bɛ continuer ka baara kɛ pour que a ka taa ɲɛ Tour du Mali a tɛ se ka kɛ dɛ ni minnu bɛ ministère la n'o olu ma a yamaruya d'a ma u bɛ daminɛ jɔn na ministre des sports vraiment an b'a fo n'o ye ne yɛrɛ balimakɛ Abdul Kasim Fomba a nana a bɛ baara na bi Mali kɔnɔ sport cyclisme dɔrɔn tɛ farikolo ɲɛnajɛ kunbɛnkun bɛɛ lajɛlen kan ko an b'o kuma kɛnɛ kan vraiment o b'a to an minnu b'a dugu ma an tɛ se ka sunɔgɔ parce que ni ɲɛmaa bɛ cogoya dɔ la tiɲɛ yɛrɛ la n'i fana m'i cɛsiri a bɛ kɛ maloya i bolo donc cɛsiri o dɔ fara an ka baara kan et an bɛ vraiment ka fo ka segin ka fo ka gouvernement ɲɛmɔgɔ k'o fana fo parce que an wari tɛ grand prix min kɛ a nana kɛnɛ kan a y'an encouragé a y'a to tour kɔnɔ baara kɛra baara ɲana an bolo ka tila ka président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye parce que n'ale ma a autorisé solution foyi t'a la mais n'a taara fana ka d'a ma denfaya a y'i jɔ a kɔrɔ donc k'a yira k'a fɔ cyclisme a b'a ale de ye nɛgɛsobolilaw ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye Mali la nɛgɛsobolilaw fɔlɔ bɛ Mali la ale de don donc vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ko hali bi o sa a ka hakili to nɛgɛsoboli la a ka an dɛmɛ pour que an bɛ se ka tɔgɔ ɲini cogoya min na ka di jamana ma a bɛ sigi sen na donc nɛgɛsoboliw dunankun kan a mana secteur fɛn fɛn Mali kɔnɔ hali sport dunankun tɛ a mana kɛ baarayɔrɔ fɛn fɛn jamana yiriwa sira fɛn fɛn tɔgɔ bɛ se ka se jamana ma sira fɛn fɛn kan an b'a ɲini u fɛ u cɛsiri ka baara kɛ pour que an ka se ka jamana kuma ne ni fara fara ɲɔgɔn kan o de ye jamana ye donc kɔni folikanw de tun bɛ n da n se ka bɔ kuma la an ka partenaire minnu bɛ yen n'u sɔnna ka dan na ka tugu an nɔfɛ n'an ma dakuruɲɛ fila f'u ye n'an b'u daminɛ port autonome de Dakar k'u fo ka American Cola k'u fo ka waleɲuman dɔn Dara Transport an b'u fo ka Petrobama fo ka ORTM fo ka TMN fo vraiment foli belebeleba ba ORTM ye ni o ye aw yɛrɛ jabaraba ye parce que ni communication ɲuman ma kɛ en réalité i bɛ fu de la an taara nin turu kɛ ka na an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ kunnafoniya sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ye aw ka baara ye o ye ni aw tɛ o tɛ kɛ donc n'i taara kɛ ni diɲɛmɔgɔma dɔ bɛ ka mun kɛ mɔgɔ ma dɔ bɛ ka mun kɛ bon o ye tɔ ka jɛ ye donc vraiment an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Ala ka an bɛɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ ma san wɛrɛ Ala ka Mali cyclisme taa ɲɛ Ala ka Mali basigi halisa k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ Mali kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka dugu wuli ji ka t'u kɛ basi foyi t'anw fɛ yan. ayiwa kɛba n'an bɔra nɛgɛsoboli kɔnɔ Senfa Biribiri o bɛ sangaw fɛ yen a fɔ ma sa ko meeting d'athlétisme de san bolikɛla 450 o de bɛ tako 33 min ye ko in ye sa ale bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Bakari Ture ma n'u b'a wele ko Samson baaraw daminɛna sibiri don parana ale ndolati kɛnɛ kɔnɔna na min ye kurusi ɲɔgɔnni saya jamana kɔnɔna na sa min ye Senfa Biribiri a maa 450 de bɛ kɛnɛ kan ye u bɛ bɔ tɔn 25 la baaraw kɔni daminɛna ni Ala sɔnna ma n'an ye jaabi minnu sɔrɔ a la ka bɔ an ka cɛyɔrɔ n'o ye Ture Santoro FM ka bɔ san kɔnɔna na sa an na o da maaw tulo kan keba an dusuma kasalen don sabula an sigiɲɔgɔn ani an kɔrɔkɛ n'o ye Mohamed ni bɛɛ b'a wele ko Zidbi Ulu Sidi Mohamed ni Sente Mado ala y'ale ka kalifa minɛ a la minisiri Zabi o balimakɛ don o kɔrɔkɛ yɛrɛ don keba min ye Zidbi ye sa a kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Tormoz ale ni Lernebu ka taa se Tlemsi kɔnɔna na
balmasira ni sinjisira bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don sa an bɛ dugawu kɛ sa min ye ni maa mafalenba in ye ni adamaden maaninfinya yɛrɛ tun bɛ maa min na kosɛbɛ an b'a fɔ n ka ala k'a dayɔrɔ sumaya keba nin ka banni kɛra misaliba de ye a fɔ mun na ɲɛmaaw wulila i b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin maa sugu banna u b'a fɔ ko fo ka taa n'a ye jama ka ye ka fɛn kɛ u ko k'u bɛ bɛɛ fo keba ko olu fɛ yen o ti kɛ u y'a ka ko kɛ sutura kɔnɔna na janaja kɛra u ko cérémonie foyi ti kɛ a la suburu tɛ fiyɛ a kunna drapeau ti da kan cérémonie ka taa a kɛ kɛnɛba kan u ko k'u yafara bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ sa min ye Zidu ye ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jama ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta kɔnɔ grand frère vraiment i ni ce ni baraji i ka misaliw i ka bilasiraliw i ka ladiliw don o don su ani tile i ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye cogo min vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka alijinɛ dayɛlɛ ye ala k'a ka hinɛ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ i ye o cogoya kelen na keba n'an bɔra ye papu n'o ye chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaa ye ala ye ale fana ka kalifa minɛ ala bi sɔgɔmada in na k'a si to san 88 na Vatican mɔgɔw olu ye kibaruya di min ye papu ye kabini waati jan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ bana na papu maa min ye kibaruya di maaw ma sa o ye a yɛrɛ ka masurunama kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye cardinal Farel ye sɔgɔmada in na sa ko min ye papu ye nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen ni minisi 35 ye ko a kɔni ala ye a ka kalifa minɛ ala ɔrɔmukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Vatican papu yɛrɛ kɔni k'a segira ka taa ala ale ka nɛɛma kɔnɔna na k'u bɛ dugawu don kɛ a ye chrétien diinɛ maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la chrétiennakaw olu ka soba ɲɛmaaba de ye ale n'o ye chrétien katolikiw ye keba maa min don sa a jɔyɔrɔ kɔni ka bon sabula jɔyɔrɔba yɛrɛ b'a bolo chrétiennakaw kɔni caman paki seli kɔni a kɛra nin cogoya la bi sabula paki seli ale bɛ senna an bɛ dugawu kɛ fana ala ka o bɛɛ lajɛlen timɛ min ye nin maa mafalen ye sa ko chrétiennakaw bɛ ka dugawu kɛ a ye n y'a somaw ye limanaw balimasiraw ale ni sinjisiraw ka taa se fo chrétienw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka tasibila kɛ a ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada yɛrɛ kibaruya la Jaba Sidibe an b'a fɔ n'ale bɛ salilakaw ka sigi la sori kɛmɛ so ka foli ta ka ɲɛsin ale ma bayiba k'a fɔ ka Siriman Bacili fo colonel Sirilamin Ezo kɔnɔna na segukaw fɛ yen an b'a fɔ Asa Bajalo ka foli ta ka ɲɛsin ma Bako suguba kɔnɔna na ani Alaji Keyita Faleyakaw fɛ yen Amadu Gasaba domaine kɔnɔna na Rafael Munkoro ka taa se Abdramani Jakite ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ douane kɔnɔna na min y'u ka ɲɛmaa ye Sanogo k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Keba k'i yɛrɛ fo n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw mana sɔrɔ an na o da maaw tulo kan ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma